الحمد لله يا رب العالمين الحمد لله يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبل مكة مالك secret. Donc sur le plateau, sur le nouveau plateau bele bade ngaya bi ina fo awa kalama tugamna bamano ngote ko dubla ko akusala da wuliye o bamanan kelen num fena ko mo do ne men tourner mu ko ni odi ki biga do mala filier donc ala kana do mala filier a jugma de ko do de sono karsak be fanta yembe ay milliard soro o fena do mala fili do yo do ay nyuma de donc ala kana tagge a jugma yi bashte ala ga mbe so amna titri fo information mun be ko di ga soro ga émission ere ka continue na ala sona inshallah nga temu ye munye bi o koraye question pas fla de bien bi na la sona ne sabana yirara amno minute ma on dépasser amo faraga d'abord ambalo muso doga ngale biya akoko nale dona lada korona na wakati muna donc abena fale ka lada une semaine yonay fo atale bo lada korona na tiabe tlonga kuma o fale fe abe dianya ka on fale fe abale bere abale considérer abe dianya ko abale dianya abale kanu yira quoi mais nale bora lada korona na kaba donc ko rapport damne nale ni cheche normalement o kanga ale fe o de kanga ke o ko inke wati mais cheto ke abake na fo altale don blen quoi mais kasro nale dona lada kono nana abe se yako o ko nuna donc ale te ko famia wati ndani muso liberlendo ebe se ga dia tara wati muna o de kanga kaka kanu yira kuma ya ale fe mais o be ke contrôler quoi nale be lada de la wati na te ga sale ma wati na da be kanu yira wati donc walo be se ga kunyuma de ndermso o be se ka kun caman di le sigara be nunde barachi ye ni ala ka jeng itini mega caya de foniyaw lame titre flana no yanga émission thème flana amana kuma fem ka bi donc ambala muso do fene ko o be muso wa ngale kale ka che nu ya rapport ke ni che ya yere soro c'est-à-dire ni che bona ya fa borekele kaka che ya jale be to abulo kaki fene donc ko akoy mi gale duskun kam parce que ale fait de na rapport bana chega chia kanga magaya donc ko reka fo chebe satisfaction mun fait donc ale o di chema quoi bon ni ay chia jale beto ale be ga siga na so ale be ga siga chia insatisfait parce que chebe bonde mais o bera aka chia jale meto abulo donc ko elma ale be ga ka barake wa ou bien ale tiga siga ka barake ou bien chedo fana la halaya e ode donc kango fana jabidi ama parce que ka be ga le duskun kam ale be ga chia ni ga tega kan jole mbafale donc comme farafin chatiquement on de na ka daye ka kuma ka wala ni ala sono yanga tem flana yi basi tara ya nga ta tem konnana ambe programme di ka soro ka teme ni ala sono mashallah ambalo mso do ko émission do temene na kany kanga ko kuma fo ni fela ka kanga ko kuma ya fa bore kene ko ala o fe on be soro ambulo o chama bia fe no be mbulo ya spécialement mba fale mango kanga so aka bara yo doronde ni ya utiliser abi ni fela kanga buga ba fuko safina bara fa be mangambo kanga so munu ye sanike le secret bolo olu ba donga teme beka donc nyobugu nyodo ni ebuleli ka takan ye munye obe fiye na la ka je inshallah o ko fe do fena ko kayin tulu don safna do dalima safna be ko ebe tulu fena mu abe muso manja muso doronte a passer muso tabe che tabe abe muso manja abe che manja safna ni tulu be ube safna be ko tulu be mu muso do ko kale muso furle donc ale a sambolo kale a jofolo parce que kabe kale kanu do chewra bo finalement chewbu kale wule munu kunti delika wule bo kana ta degunda sale ka furma kale a jofolo donc ko alma fen wara fedebe so rambolo o straka munte o yewa donc ambe profoni di kale bene bolo ya nte so ngadi ale muso furubalima ni ya mo e kanu be bangi e che keneka ereba muni dabla o e muso tay kale bene bolo ya nti songa di ali che furubalima fona ye wajibi ye munyo donne do ni grimandi ko ni amba di de ango fo nyoy ni ya ni to ka dada nya ko kale chere kodo iba dabla muso bna mun daiga ire ba dabla nere ba essayer de nere be tugum na ne muso che ne bo don den rabla kuma jana a muso tabia che tabia a kale a mugu de be dima ibita ki ka kale la walma ibita ke kale an ba mugu don ne dima ni ya dali damne inye koro
i b'a dabila mɔgɔ t'o f'i ye n'i ye cɛ ou bien i ye muso ye i b'a dabila fura foyi t'o la n'Ala ka jɛn inchallah donc o ye bi kunnafoniw ye ka di dɔw kɔni fɛn minnu b'an bolo k'an ka to k'a fɔ an tɛ so ninnu na koyi ko mɛ k'an ka to k'a fɔ k'u b'an lamɛn k'u t'an ka fɛnw kibaruya sɔrɔ donc k'an ka to k'a fɔ fɛn minnu bɛ sɔrɔ an bolo donc minnu sera ka fɔ bi o ye ninnu ye n'Ala ka jɛn ye yanni an ka don thème kɔnɔna na ɲɔbugu ɲɔw de don attaquant ye 77 39 39 0D n'i y'o kɔngɔ attaquant bɛ fɔ i ye n'Ala sɔnna ma inchallah u ma fiɲɛ dɛ u ka girin ne ka fɛn bɛ ka girin an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ parce que n yɛrɛ ka girin ni Ala sɔnna ma inchallah baasi t'a la n'i b'a fɛ ka le secret sɔrɔ nɔgɔyara an b'o fana kunnafoniw bɛɛ de bɛ fɔ fɔlɔ yanni an ka émission fɔ aw ye i bɛ Mali lajɛ midi n'o sera ka taa midi la ka se fo 17h ma ni le secret kɔngɔ i b'a sɔrɔ WhatsApp kɔnɔ appel direct la i b'a sɔrɔ a bɛɛ la ni Ala ka jɛn ye sufɛla fɛ 21h à 23h ni le secret kɔngɔ WhatsApp kɔnɔ na ou bien appel direct la i b'a sɔrɔ n'Ala ka jɛn ye inchallah ni waati ninnu kɔfɛ n bɛ se ka sɔrɔ baasi foyi t'a la n bɛ sɔrɔ mais ninnu de ye waati ye n sɔrɔli ka nɔgɔ minnu na ka tɛmɛ donc wagati tɔw kan ni Ala sɔnna ma pour que kuma kana janya kosɛbɛ an bɛ se ka na thème kɔnɔna na baasi t'a la n'Ala sɔnna ma inchallah n balimamuso ka ɲininkali bi a ko n'ale donna laada kɔnɔna na k'ale cɛ k'a b'a den k'ale cɛ k'a bɛ nisɔndiya k'ale fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ko mais n'ale bɔra laada kɔnɔna na ko cɛ b'ale détester dɛ donc k'o ye contraire ye ale bolo c'est à dire o ko in a bɛ ale dɔrɔn tɛ o bɛ mɔgɔ dabali ban hali ni mun ye kuma in lamɛn ko donc ko cɛ b'o kɛ kun jumɛn na baasi tɛ le secret bɛna o walawala o bɛ se ka kɛ kun belebeleba fila de ye cɛ fɛ très généralement donc ka caya a tɛ wuli n'an y'a f'i ye i b'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ de don an ka kuma sa vérifier n'an y'a f'i ɲɛna taa vérifier i b'a sɔrɔ a bɛɛ ten parce que an b'a fɔ ka critères di i bɛ a tɛ sɔsɔ cogo yɛrɛ t'a la i mana kalan cogo o cogo i bɛ se ka dɔ fara a kan de walima ka dɔ bɔ a la mais k'a wuli non o kuma t'a la parce que a fɔra hakili kɔnɔ ani dɔnni de kɔnɔna na a ko in dɔnniya kɔnɔna na n'Ala ka jɛn inchallah baasi t'a la n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ se ka kɛ kun belebeleba fila ye a fɔlɔ cɛ dɔ bɛ yen cɛ ye cɛ suguyaba fila de ye musow fanfɛla la cɛ dɔ bɛ yen n'a bɛ rapport kɛ ni muso ye c'est à dire n'a bɛ muso sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ a bɛ damu sɔrɔ muso la wagati min na ka ɲɛ a bɛ timiya sɔrɔ muso la wagati min na ka ɲɛ a bɛ diya sɔrɔ muso la wagati min na ka ɲɛ a bɛ muso yɛrɛ sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ yɛrɛlafɛrɛ muso b'o yɛrɛlafɛrɛ n'a b'a rapport la yɛrɛlafɛrɛ muso k'i yɛrɛlafɛrɛ ye a b'o sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ muso k'i yɛrɛ d'a ma ka ɲɛ a b'o sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ ale mago bɛ gu mun na a b'o sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ a mago bɛ diya mun na a b'o sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ muso la a mago bɛ mun na muso la a b'o sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ rapport sira kan ani o siraw bɛɛ lajɛlen kan o bɛ kɛ sababu ye o b'ale ka kanu de caya muso fanfɛla la c'est à dire n'ale bɛ muso sɔrɔ wagati min na ka ɲɛ ale fana ka kanu bɛ caya muso fanfɛ o wagati de ka caya a cɛw bɛ yen a bɛ sunkurutigɛra la a bɛ sɔrɔ muso furulenw na cɛ dɔw dacogoya yɛrɛ de ye o ye n'u bɛ muso sɔrɔ wagati min na ka s'a ma u ka kanu bɛ caya muso yɛrɛ kanu bɛ caya u nin na o wagati de la ka caya donc o ye cɛw cogoya ye muso ka dilan de b'olu muso kanuja caya olu nin na donc ni o muso in y'o faamuya dɔrɔn i man ka tulonkɛ kɛ dilanko la nka i b'a sɔrɔ cɛ dɔ tɛ ten cɛ dɔ majorité dɔ fana bɛ yen n'ale bɛ muso sɔrɔ wagati min na o wagati de la donc muso bɛ nege bɔ ale la très généralement ka caya o ye cɛ in cogoya ye donc o cɛw fana bɛ yen cɛw la ka caya i b'a sɔrɔ sisan hali sunkurutigɛra ale bɛ se ka 3 mois 4 mois a bɛ se k'ale san kelen kɛ munumunu na muso nɔfɛ mais ni muso ye tafe dayɛlɛ a ye don o don yafa bɔrɛ kelen n'a ye tafe kɔnɔna lajɛ a y'a nɛnɛ bi tile damadɔ k'a nɛnɛ a bɛ bala ka tunu pewu parce que mun na ale ye cɛ ye mun a tɛ muso yɛrɛ fɛ muso kuturu a t'o fɛ mais a bɛ muso ko de fɛ donc o cɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ furu kɔnɔna na u tɛ muso yɛrɛ fɛ dɛ mais u bɛ muso ko fɛ donc olu cɛ ninnu olu faamuyali ka gɛlɛn furu la kosɛbɛ u ni musow cɛ parce que olu hakili tɛ jigin muso la fiyewu fo ni nege nana u nin na waati mun na muso ka considération u t'o jate fɛn ye u tɛ muso yɛrɛ jate quoi i b'a fɔ ko muso tɛ yen fo muso yɛrɛ dabali bɛ ban quoi mais wagati min na ni envie nana na walima nege b'a kɔnɔ waati mun na n'a farikolo nege ka ca waati min na a bɛ considération caya muso fɛ o waati i m'a faamuya mais ni o ko in ɲɛnabɔra a ye vidange sɔrɔ ka kɛ nege commencera ka taa ka bɔ a ma muso bɛ nege bɔ a la donc olu ye cɛw ye minnu bɛ muso ko fɛ nka u tɛ muso yɛrɛ fɛ quoi o cɛw fana bɛ yen donc sisan dɔ b'a fɔ k'an ye nin bɛɛ fɔ mun na an ye nin bɛɛ fɔ kun min na an n'o de f'i ye donc
o de kun fɔlɔ ye mun b'a lase cɛ ma donc cɛ mun bɛ yen n'a bɛ muso ko fɛ nka a tɛ muso fɛ donc o cɛ in i b'a sɔrɔ sisan ni dilan tigɛra ka bɔ o cɛ in ma que ça soit a kɛra laada ye ou bien a kɛra fɛn o fɛn ye ou bien bana ye ou bien voyage ye nin bɛɛ bɛ se ka dilan tigɛ ka bɔ cɛ ni muso cɛ k'a sɔrɔ tuguba tɛ tugu tɛ muso man kɛnɛ ou bien laada nana na ou bien a voyagelen don donc i b'a sɔrɔ o cɛ in a farikolo bɛ famani mun kɛ muso ko ma a ni bɛ muso ko kan donc a bɛ muso nɛgɛ a bɛ muso bɛrɛ pour que damu kura natɔla la a ka se ka damu kura in sɔrɔ nɔgɔyara muso fan fɛ donc k'a sɔrɔ a ma kɛ dekun ye parce que o t'a yɛrɛ cogoya yɛrɛ o tɛ k'a bɛ k'o kɛ muso kama dɛ a bɛ k'o kɛ a ni de kama parce que a ni bɛ ka réclamation kɛ donc muso ko fanfɛla la mais ni muso ka laada taara ka bɔ a ma sisan parce que laada ye damu tigɛ kun ye quoi donc ni muso ka laada taara ka bɔ a ma i b'a ye dilan mana don a ni muso cɛ une semaine 2 semaines muso bɛ nege bɔ a la donc ni muso nege bɔra a hakili tɛ nin si la bilen a tɛ nin si kɛ tuguni bilen i y'a ye donc pour que a ka segin ka na o ko in ma tuguni fo dilan ka tigɛ ka bɔ a ma de fɔlɔ donc dilan tigɛ in dun bɛna de laada in de b'a to dilan in bɛ jɔ fɔlɔ ni dilan jɔra de ale hakili bɛ jigin k'a fɔ muso kan ka nɛgɛ a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan parce que ale ka bɔrɔn a bɛ bɔrɔn mun tire muso worofilancɛ la o jɔra donc o de b'a to a bɛna ni tulon ni yɛlɛw ni fɛn ninnu ye donc i b'a ye an b'a fɔ muso ye a k'a jateminɛ cɛ in na laada dɔrɔn tɛ n'a voyagera fɛnɛ a b'a kɛ o cogo kelen na i y'a ye o dɔrɔn tɛ hali n'ale banana n'a banana fɛnɛ a b'a kɛ nin cogo kelen na ni dilan jɔra ka bɔ ale ma dɔrɔn a ka kanu bɛ bonya muso fan fɛ n'a bɛ to ka dilan kɛ kanu bɛ taa ka bɔ donc a ma o de y'a kun fɔlɔ ye o cɛ dɔw bɛ o cogoya in de la n'u bɛ muso sɔrɔ wagati mun na ka rapport kɛ n'a ye u ka kanu bɛ bonya muso fan fɛ nka n'u tɛ muso sɔrɔ wagati cɛ wɛrɛw fana bɛ yen n'olu tɛ muso sɔrɔ wagati min na ka rapport kɛ n'a ye olu de ka kanu bɛ bonya fan fɛ pour que u ka se k'a sɔrɔ donc a kun bɛ se ka kɛ nin ye mun ye kun fɔlɔ ye n'Ala ka diɲɛ ye inchallah donc kun filanan o bɛ se ka kɛ sitana sira ye sitana ye suguya fila ye mun bɛ musow fréquenter sitana sanumanw bɛ yen sitana nɔgɔlenw fana bɛ yen nɔ donc sitana nɔgɔlenw i b'a sɔrɔ olu bɛ muso minnu fréquenter très généralement ka caya ni muso donna laada kɔnɔna na olu b'u débarrasser olu t'u débarrasser dɛ o wagati de olu ka kow bɛ caya muso nɔfɛ o wagati parce que jelibɔnko do quoi parce que joliko ye olu ka ko ye très généralement donc ka caya donc sitana sanumanw n'o bɛ sɔrɔ muso kɔ ni muso donna laada kɔnɔna na wagati min na très généralement ka caya olu b'u débarrasser ka bɔ muso la o bɛ muso ka fɛn o fɛn bɛ se ka muso empêcher a n'a cɛ walima kojugu fɛn o fɛn dilan mun fɛ u kɛ mɛ ka tutu fɛn o fɛn kɛ planification fɛn o fɛn kelen don u kɛ mɛ ka fɛn fitinin fɛn o fɛn utiliser contre muso n'a cɛ u b'a bɛɛ minɛ fɔlɔ donc muso bɛ na a yɛrɛ ka hakili propre n'a dancogo kɔnɔna na donc n'o kɛra i b'a ye muso yɛrɛ ni dusukun kanumafɛn ye mun ye a cɛ ra a bɛ to ka bɔ olu kalama cɛ ra cɛ ka cɛɲɛ de o waati a b'o dɔn cɛ ka yɛlɛw de waati a b'o dɔn donc cɛ kanuya bɛ to ka na a kɔnɔ o waati parce que olu y'u ka domination in u y'a ta ka bɔ a kan fɔlɔ parce que a bɛ laada kɔnɔna na donc u kɛ bɛ k'o ɲɔgɔnna mun kɛ cɛ yɛrɛ fɛnɛ na donc ni muso nana don laada kɔnɔna na o bɛɛ bɛ bɔ u b'o bɛɛ bila parce que n'u bɛ taa u bɛ taa siɲɛ kelen quoi u jama de don u baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sana baarakɛlaw b'o cogoya dɔn an t'an da don o bɛɛ la donc u b'u débarrasser ka bɔ muso la totalement donc musow b'a a ka liberté sɔrɔ a kunkolo la a ka esprit la donc cɛ fɛnɛ empêchement minnu tun bɛ cɛ la a n'a muso cɛ o n'a ɲɔgɔnna kanubaliyani ninnu walima kɛlɛ bɛ bala ka wuli aw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien n'aw ye ɲɔgɔn ye a bɛ se ka gogoya ɲɔgɔn ye nka k'a sɔrɔ ni cɛ taara sugu la a bɛ to ka ɲɔgɔn wele téléphone na a bɛ diya n ye k'a fɔ mais ni cɛ nana dɔrɔn dɔ bɛ se ka gogoya dɔ ye ten sitanaw ka baaraw b'a kɛ très généralement ka caya donc o fɛnni mun bɛ yen u kɛ mɛ k'o tentative minnu dilan cɛ ni muso cɛ ni muso donna laada kɔnɔna na olu man'u débarrasser ka bɔ muso la u bɛ taa n'o ko ninnu bɛɛ ye o la aw yɛrɛ ye mun ye sisan a bɛna o bɛna da kɛnɛ kan n'o kɛra cɛ ni yɔrɔ mun tun bɛ u bolo o bɛ tila u la u b'o bila quoi n'o kɛra cɛ bɛna a ka kanu bange muso ye o wagati ninnu kɔnɔna na fo ka taa dɔgɔkun kelen dafa donc dɔgɔkun kelen mana dafa donc ni muso seginna ka na seli ma k'a nana saniya kɔnɔna na k'a sɔrɔ olu ka utiliser fɛn de don o bɛ segin ka n'u imposer tuguni donc fɛn o fɛn tun bɛ cɛ ni muso cɛ ka kɔrɔ u bɛna a bɛɛ sigi donc a nɔ na i b'a ye cɛ bɛ commencer ka muso détester walima muso yɛrɛ bɛ commencer ka donc cɛ détester mais a ye kuma ɲɛsin an cɛ de ma donc an bɛ kuma ɲɛsin o ma donc cɛ a bɛ commencer ka muso détester k'a sɔrɔ a yɛrɛ semako tɛ o ye nka tentative de don mun ye lasuli ye
a kunkolo kɔnɔna na hakili ni a jeli la n'ala ka diɲɛ inshallah maseri donc o bɛ se ka kɛ sitana sira ye n terimuso donc sisan dɔ b'a fɔ ko ni sitana sira dɔ k'ale b'o dɔn cogo di ni sitana sira dɔ i b'o dɔn cogo min na an bɛna o f'i ye taamasiyɛnba damadɔni o sitana sira n'o de don i b'o dɔn cogoya min na ni i cɛ nege bɛna ira traditionnellement ka caya tileganfɛlaw de la tileganfɛla kɔrɔ ye di an caman ka baara kɛ wagatiw ye tileganfɛlaw de ye cɛ bɛ taa baara la wagati mun na tileganfɛla ninnu na cɛ nege bɛna ira o wagati donc dimanche donya ninnu fɛ cɛ caman bɛ tile so walima e cɛ bɛ tile so don mun na o don na ni cɛ tilenna so a ti kira cɛ nege tɛ kira mais wagati min na ni cɛ tɛ tilen so i b'a ye k'a fɔ o wagatiw de la cɛ nege bɛ kɛ e la tilefɛlaw la très généralement ka caya mais k'a sɔrɔ ni su dun bɔra su bɛɛ bɛ aw bolo cɛ nege tɛ kɛ e la ni ba rapport kɛ i tɛ diya fɛnɛ sɔrɔ mais tuma dɔ la tilegan fɛ nege bɛna e la f'a bɛ k'i kɔnɔ i ka t'i yɛrɛ duwate ɲɛgɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ i ni cɛ tɛ ɲɔgɔn kan nka ni cɛ nabɔ tɛ sira dɔrɔn o bɛɛ bɛ taa ka bɔ i ma walima ni su kɔrɔ o bɛɛ bɛ taa donc cela veut dire que o sitana ninnu u bɛ k'u ka baara kɛ i farikolo kɔnɔna na o y'a taamasiyɛn fɔlɔ ye a filanan i bɛ se ka sogokan sɔrɔ nka k'a sɔrɔ don o don tɛ an tɛ don tɔgɔ fɔ k'u ka kow to gundo la k'a sɔrɔ don o don tɛ mais a bɛ kɛ don ye minnu bɛ préciser semaine kɔnɔna na n'i b'a sogokan sɔrɔ fɛnɛ i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ ye ka caya mun ye i maloma ɲɔgɔn ye c'est à dire mɔgɔ min bɛ ale tɛ sɔn k'i kunkɔrɔta k'a lajɛ i n'a cɛ maloya i n'a fɔ i kɔrɔkɛ i n'a fɔ i dɔgɔnin i n'a fɔ i burankɛ yɛrɛ o n'a ɲɔgɔnna maa mun bɛ yen ni e n'o tɛ se ka jɛ fiyewu tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ rapport bɛ don i n'o tigi cɛ cela veut dire que o sitana ninnu olu de bɛ ka nin baara ninnu kɛ donc i ni cɛ cɛ a taamasiyɛn ninnu ye très généralement ka caya nka sitana sugu i ni cɛ ta ni ɲɔgɔnna kora ni ɲɔgɔnna don o taamasiyɛnw de fɔlen filɛ nin ye i ye nka muso ka sogo k'a fɔ a bɛ cɛko kɛ a bɛɛ tɛ sitana sira ye an k'o fɛnɛ walawala i dakan muso dakan dɔ bɛ yen i kan ka kɛ fɛn mun ye sini cɛko ka sogo ka cɛko kɛ kabini denmisɛnninya na ka na sogo cogoya dɔw bɛ yen lesɛgɛrɛ b'a da dɔw la don nataw la k'a fɔ o b'i dakan dɔ de kofɔ i kan ka kɛ mɔgɔ mun ye sini hɛrɛ mun kan ka k'i la sini o b'o de kuma f'i ye depuis bi donc o ni sitana ko tɛ kelen ye an b'a fɔ olu ma damɛlɛkɛ i dakan quoi donc o sira bɛ yen o ni n ye mun fɔ sisan n'o tɛ kelen ye don nataw la an bɛ n'o fɛnɛ walawala mais ni taamasiyɛnba fila ni nana i ma ka tila k'a ye laada kɔnɔna na i ka ko bɛ kɛ tan cela veut dire que sitana sira dɔw bɛ yen i ni minnu bɛ ka ɲɔgɔn fréquenter n'i ye lesɛgɛrɛ kɔngɔ an t'a fɛ n ka bɛ sitanaw gɛn ka bɔ i kɔ dɛ an t'o f'i ye maa caman b'o f'i ye olu tɛ tiɲɛ f'i ye dɛ parce que u taara a kɔ kan mun na e t'o dɔn e b'a fɔ k'e b'u bɔ a kɔ e b'u bɔ a kɔ cogo di ko ka ca dɛ nka cɛnimusoya sira in lesɛgɛrɛ kɔni bɛ se k'o jɔ n'ala ka diɲɛ inshallah donc o ye o ɲininkali jaabi ye ma chérie i b'i hakili jagabɔ donc o kan o la an bɛ miniti lajɛ n'a sɔrɔ miniti y'an permettre question filanan mun bɛ yan donc an bɛ tɛmɛ n'o ye inshallah miniti bɛ yen baasi t'a la an balimamuso dɔ ko ale ka ɲininkali la k'a fɔ k'ale ni a cɛ ko n'u karila ɲɔgɔn na ko cɛ ko n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ c'est à dire cɛ n'a bɔnna yafa bɔrɛ kelen k'a ka cɛ k'a bɛ jɔ dɛ k'a jɔlen to kaki ko yalima ale dɛsɛlen don ka cɛ ni satisfait wa walima a kɛn bɛ cogo di bon an bɛna o détail di ni ala sɔnna ba o bɛ se ka cɛ sɔrɔ ni kun belebeleba saba walima ka taa naani na d'abord n'i ye cɛw majorité ta k'a lajɛ cɛ yɛrɛ ye majorité ba fila ye nin sira kan a fɔlɔ cɛ majorité jamakulu mun ka ca kosɛbɛ n'i ye cɛ jɔ 100 o 100 i bɛ fɔ 90 i b'o bɛɛ ta walima 90 ani kɔ mun bɛ yen n'a ye rapport kɛ n'a bɔnna c'est à dire ni ji nana a ma yafa bɔrɛ kelen a ka cɛya bɛ magaya a bolo f'a ka temps dɔ ta fɔlɔ walasa nege kura kana dɔn a nin na o ye cɛ yɛrɛ majorité ka caya o de kama e yɛrɛ y'a fɔ ma chérie bon mɔgɔ caman b'o de dɔn a na mais cɛ bɛɛ tɛ ten donc cɛ dɔw fana bɛ ten cogoya min na olu ka rapport olu yɛrɛ cɛya cogoya la ni cɛya ye wulila ni u ye rapport kɛ ni muso ye n'u bɔnna hali n'u bɔnna u cɛya jɔlen bɛ to u bolo o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a bɛ k'u tɔɔrɔ dɛ o ye olu yɛrɛ cɛya kɛcogo ye u ka kɛnɛya kɛcogo ye o ye u ni yɛrɛ kɛcogo ye o ye u farisogo kɛcogo ye u fasa bɛ élargi ni fasa n'olu fasa wulila ka ban a tɛ girin ka jigin joona a bɛ élargi kosɛbɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka degun lase cɛ yɛrɛ ma o y'olu cogoya ye bon olu cɛw très généralement ka caya i b'a sɔrɔ problème ba tɛ sɔrɔ olu ka furu kɔnɔna na parce que i b'a sɔrɔ ale bɔnna a ni lafiyara donc cɛya jalen b'a bolo ni muso ma bɔn a bɛ frottage fu di muso ma a bɛ ka frottage kɛ diɲɛ t'a yɛrɛ kan dɛ mais yanni ka se ka muso dɛmɛ pour que o fana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na donc a bɛ frottage fu di muso ma fo ka taa muso k'a yɛrɛ sɔrɔ mais k'a sɔrɔ diya t'ale kan donc i b'a sɔrɔ cɛ sugu ninnu très généralement ka caya degunba tɛ olu ka furu kɔnɔna na cɛ ni musoya fanfɛla la parce que
ale tribo de do donc cɛ ninnu ye v ye mais ale ye w de donc bɔnni o bɛ cɛ caman ta in magaya nka ale bɛ bɔn en même temps a ta jalen b'a bolo a bɛ se ka diya di muso ma tuguni fo ka taa muso s'a dan na après ka sɔrɔ ka i retirer mais o bɛɛ a ka cɛya jɔlen don k'a sɔrɔ a dɔn a t'a degun donc cɛ dɔw bɛ ten très généralement ka caya n'a ye n diya n b'a fɔ n k'i cɛ bɛ ten non i cɛ in i b'a sɔrɔ mɔgɔ suguya de don cɛw cɛra donc o ye kun filanan ye kun sabanan cɛ dɔw fana bɛ yen olu bɛ excitant de ta pour que ka musoko kɛ o cɛw bɛ yen olu cɛ ninnu caman bɛ yen nɔ problème ba fila bɛ yen o b'u sɔrɔ problème ba fila o bɛɛ bɛ taa laban o de la ka caya problème fɔlɔ a dɔw bɛ yanni u ka sa o b'a sɔrɔ cɛya ban'u bolo pewu cɛya in tɛ sɔn bilen a bɛ sa pewu yɛrɛ i tɛ furakɛlikɛla sɔrɔ mun b'o wuli dɛ tigitɔku furakɛlikɛla ka i bɛ nin kɛ o ye cɛya wulilen n terikɛ excitant de b'a ban ni excitant ninnu ye cɛya ko ban fura t'o wuli a y'a ko bannen de n'ala ka diɲɛ ye ala k'an kisi donc o excitant u b'olu ta n bɛ tila ka taamasiyɛn damadɔ di dɔrɔn ni mɔgɔ min ka baara don i b'a dabila walima i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni sinon hɛrɛ t'a la i ma fɛn fila bɛ yen i b'o kɔni sɔrɔ i cɛya ka ban i bolo pewu a sera a ka sa quoi hali n'a bɛ kɛ maakɔrɔbaya kɔnɔna ye walima i yɛrɛ ka bala ka sa don dɔ la o tɛ wuli siga foyi tora maa caman sar'o la yɔrɔw la yɛrɛ sungurubasow ni o n'a ɲɔgɔnnaw na mɔgɔw ka yafa ma n'ala sɔnna mashallah donc o ye excitant ye n'u y'a ta a excitant dɔw bɛ yen nɔ n'u y'a ta n'i ye rapport kɛ i bɛ bɔn o bɛɛ de cɛya jɔlen don o dɔrɔn tɛ i b'i da ka sunɔgɔ n'i wulila cɛya wulilen don i bolo i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la cɛya a jalennen don i bolo i bɛ se ka 3 jours kɛ a jalen don i bolo donc yarɔ o tɛ hɛrɛ ye e ye fura min ta kabini kunun fo tile 3 tile 5 halisa ye cɛya wulilen don i bolo donc ni i hakili jiginra muso la dɔrɔn a tɔ bɛ wuli ka ɲɛ donc kuma bɛɛ présentement bɛ cɛya kɔnɔ a wulilen don dɔɔni donc tile 3 tile 4 tile 5 excitant dɔw b'o kɛ cɛ la donc n'a sɔrɔ cɛ mun bɛ yen n'a y'o fura fasuguya ninnu taba ye très généralement ka caya a bɛ se ka kɛ tan dɛ k'a sɔrɔ e t'a kalama donc o fana bɛ se ka lase cɛ ma très généralement ka caya o ye kun belebeleba sabanan ye donc o excitant ninnu taamasiyɛn ye jumɛn ye n'i y'a ta an bɛ dɔɔni fɔ o la fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka sɔrɔ k'a naaninan fɔ ko k'a datugu a taamasiyɛn o excitant ninnu n'i y'a ta a bɛ se ka kunkolodimi bil'i la a bɛ se k'i ɲɛkili dimi a bɛ se k'i ka vision falen a bɛ se ka farifaga bila i la i y'a faamuya a bɛ se ka dusukun teliya k'i dusukun kɛ i n'a fɔ a b'a teliya a bɛ se k'o bila i la donc ninnu a bɛ se k'i nun gere k'i nun kɛ i n'a fɔ mura b'i la ka kɛ i n'a fɔ mura b'i la i y'a ye a bɛ se ka nin bɛɛ bila i la donc a bɛ lafiya bɛ n'i ma waatinin kelen pewu de kɔnɔna na n'i b'a rapport la ni muso ye waati min na o waatinin dɔrɔn de lafiya bɛ n'i ma n'i bɔnna lafiya dɔɔni min na i ma o kɔfɛ a bɛ tila ka daminɛ tuguni donc olu y'a ka taamasiyɛnw ye très généralement ka caya excitant minnu bɛ kɛ cɛw la ka caya bon excitant ninnu a laban a b'i ka cɛya ko ban walima a bɛ bala k'i fa yɛrɛ o tɛ wuli taa dɔgɔtɔrɔ ɲininka o b'a ɲɛ f'i ye n'ala ka diɲɛ inshallah donc naaninan o bɛ se ka kɛ muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka voisin kɔnɔna diyaba de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna et puis a courant ka ca muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka voisin kɔnɔna courant ka ca courant camanba de bɛ sɔrɔ u ka voisin kɔnɔna donc ni muso ka voisin kɔnɔna courant ka ca cɛ ka sexe kunkolo o fana ye cɛ ka centrale courant de centrale de ye diyaba de bɛ cɛ ka sexe kunkolo in na wa a ka courant a ka diya nege min bɛ cɛ la a centrale o ye cɛ ka sexe kunkolo ye yɔrɔ min tigɛlen don donc n'o taara don muso dɔw bɛ yen minnu ka voisin kɔnɔna courant ka ca n'a bɛ to ka frottage kɛ ni o muso in ye a se o se courant ma yɔrɔ ninnu ma a bɛ cɛ toucher kojugu donc diya b'a frapper kojugu donc a se o se o ma a bɛ cɛ toucher kojugu finalement hali n'a bɔnna k'a sɔrɔ a magara o dɔ la i b'a ye courant ye téléchargement dɔ di ale yɛrɛ ni ma ni sentiment ye donc hali n'a bɔnna i b'a sɔrɔ a lafiyara dɛ mais o sensation bɛ a ni na a n'a sexe kɔnɔna na donc i b'a ye a cɛya jalen bɛ to a bolo hali n'a ma kɛ kaki ye mais muso kɔni b'a ye k'a fɔ cɛya in wulilen don donc muso b'a bila hakili la k'a fɔ fɛn tɛ o tɛ ka fɛn kɛ cɛ la bon a tɛ ka degun las'a ma mais i yɛrɛ diya tɔ mun tora a ni na n'o sensation b'a fari kɔnɔna na donc o de bɛ a cɛya nɔfɛ dɔrɔn sinon baasi foyi tɛ o ye donc ninnu kun naani de bɛ se ka lase cɛ ma très généralement ka caya i y'a ye k'a sɔrɔ muso ka manque de satisfaction tɛ c'est à dire k'a sɔrɔ muso ka dɛsɛbaliya tɛ ka se k'a cɛ la satisfait n'ala ka diɲɛ inchallah donc an bɛ nin kɛ ka kuma datugu
n'ala sɔnna ma inshallah ka sɔrɔ ka minute la k'a bila hakili la minute donc a jɛnyɛna dɔɔni an b'a fɔ donc ni mɔgɔ mun n'i b'a ɲini internet sanfɛ i bɛ taa vitimeti kɔnɔ walima YouTube kɔnɔna na komi vitimeti bɛ mɔgɔw kunna walima YouTube kɔnɔna na i b'a sɛbɛn Malik le secret i b'a sɔrɔ i b'an ka fɛnw bɛɛ ye ni ala sɔnna ma inshallah donc i bɛ don i b'a lamɛn i b'a partager i b'a aimer ni ala ka diɲɛ inshallah ni mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ fɛnɛ na i bɛ se ka da gosi 77 39 39 0 de n'i ye da gosi daw na yɛlɛ i ye ni dama yɛlɛ kɔrɔ de k'a fɔ jama ka ca dɔɔni k'i patienter dɔɔni kɔfɛ ko daw k'u na yɛlɛ i ye n'ala ka diɲɛ inshallah groupe b'an bolo an ka groupe professionnel ba de don n'i yɛlɛla ka cɛ ni musoya kɔni fanfɛla la a ye bɛ kɛ maître ye n'i ye cɛ ye muso fɛnɛ cɛ b'a f'i ma ko tanti o tɛ wuli an bɛ mun f'i ye groupe in kɔnɔ i t'o mɛn dɛ ayi fo n'i yɛlɛla an ka groupe kan n'ala ka diɲɛ inshallah donc fɛn caman bɛ yen an bɛ se ka minnu régler cɛ fanfɛla la ani muso fanfɛla la n'i y'an weleliw kɛ donc o cogoyaw ye mun ye olu bɛ f'i ye a bɛɛ ye ɲɔbugu ɲɔw de ye n'ala sɔnna ma takanw bara n'i ye daw gosi a takanw ye mun ye olu bɛ f'i ye n'ala sɔnna ma inshallah assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh n'ala sɔnna ma inshallah